De fɔ an kan, n tɛ bagabaga, n tɛ tamaki, walayi. Allahu akbar. I bɛ k'a faamu wa? Yɔrɔ ka jan. Je suis prêt à tout ni an bɛ taa da fɛ de, mais Mali ka hɛrɛ sɔrɔ, a ka kɛ quoi. I bɛ k'a faamu? I labɛnnen don. Gandi, n ka vie, an y'a dédié nin na. Tant que Asimi bɛ combat min na, moi je suis un volontaire. N'u k'u ka martyr ye min ye, ne don. Allahu akbar, général, général, général. N mago tɛ wari la, n mago tɛ poste la. Gandi, ni combat ye, n'Ala sɔnna, an bɛ nin kɛ fɔ a la. Dɔgɔ t'i faso dɔrɔn. N ka faso dɔrɔn, n ka jamana ɲɛmaaw ka sebaaya sɔrɔ. N mago tɛ foyi la n'o tɛ, Gandi. O waati la, o waati kelen, denmisɛn den dɔ, denmisɛnnin dɔw bɛ yen, olu tɔgɔ bɛ ɲini ka kɛ kɔgɔ ye. Kɔgɔya dɔrɔn dɔrɔn, ka wari minɛ, ka faso janfa, ka faso buruja. Don o don i bɛ fili dɔ ma ka wari minɛ dɔrɔn ka baara kɛ. Gani, pour continuer, parce que i k'a faamu, parce que bi ta, n b'a fɛ i k'a faamu kosɛbɛ. Gani, n'i y'a jateminɛ, Faransi tun ye u y'u ka sabotage daminɛ cogo di la, u ka résistance n'u ka tactique, dɔw tun bɛ évoluer individuellement, c'est à dire u bɛ taga Allemand, u bɛ taa fɛnw dɔ de saboter saboter. N ye terroriste fana taa cogo ye, o bɛ mun de kɛ? Dɔw bɛ éva, n b'a fɔ, fana bɛ progresser individuellement. O jumɛn ye? Ka minnu da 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 sira fɛ, maa kelen, maa fila de b'o kɛ. Même chose, tubabu fana tun bɛ nin kelen kɛ Allemand na. Allemand kana se Faransi la. Awɔ, donc Faransi bɛ ka anw kɛ dunna de an yɛrɛ fa jamana kɔnɔ. N t'a dɔn n'i bɛ ka faamu. N bɛ k'a faamu. O de y'a to u kɛlen don ka minnu wele des mercenaires politiques o tila, u kɛlen don ka ni coalition ba min wele, u bɛ ka ninnu de kɛ i n'a fɔ ninnu de ye Maliyɛnw ye. Maintenant, anw, n t'a dɔn an bɔra yɔrɔ min na sisan. Non, parce que ni nin tiɲɛ de ma fɔ, fo nin de ka faamu. Fɛn o fɛn bɛ k'a fɔ vive Assimi de, Macron bolo k'ale de ta y'an ka jamana ye. Bon, kɛlen don ka maa maa wele dɛ, u n'o bɔ o baara de la ka kɛ i n'a fɔ an ye maa wɛrɛw de ko an ka jamana kɔnɔ. Bon, o kɛlen don k'o tactique de di ninnu ma, k'u ka kɛ ko bɛɛ ka minnu da anw ɲɛ kan, anw embêter, an kana se ka ɲɛ sɔrɔ ko ma. O y'a daminɛ kun fɔlɔ la pour que olu ka base militaire de tun ka na. Donc hali fanga min tun b'u tɛ kɔnɔ tun bɛ, mais sisan ka u sɔnni sigiya la, c'est de telles tactiques. Gandi, filanan ye jumɛn ye? N'i ye tactique ninnu ta k'a lajɛ, i bɛ waati min Français ninnu ko k'u b'u ka résistance la, jɛkulu caman de tun b'u bolo. A jɛkulu ka ca fo ka dama tɛmɛ. A dɔ ye i n'a fɔ armée secrète 1942, ale dilan de la. O tun ye jumɛn ye? N k'o tun bɛ embuscade de da da da. Ni an fana ka banbagaciw de ta lajɛ, o y'a dɔw wele ko État islamique. A bɛ mun de kɛ? A bɛ embuscade de da. O bɛ dɔw wele ko Al-Qaïda, o tɛ wa? O bɛ dɔw wele, n t'a dɔn, MNLA don wa? O bɛ dɔw wele ko nin de don wa? HCIA don? O bɛ dɔw wele ko nin don wa? Ni jɛkulu bɛɛ lajɛlen, a bɛɛ nunjuru bɛ jamana kelenw de bolo. Olu de b'a bɛɛ kɔfɛ. Olu de b'a bɛɛ kɔfɛ. Dɔw kuntilenya ni Algérie ta bɛ surunya, dɔw kuntilenya ni Faransi ta bɛ surunya, dɔw kuntilenya ni Amérique ta bɛ surunya. A bɛ n'a fɔ Faransi groupe de résistance ninnu, dɔw kuntilenya ani Angleterre de ta tun ka surun, dɔw kuntilenya ani États-Unis de tun ka surun. Donc kuntilenya ko de don, mais o bɛɛ lajɛlen bɛ objectif kelen de la. O bɛɛ lajɛlen tun b'a fɛ ka Hitler déstabiliser. N t'a dɔn n'i bɛ ka faamu. Bon, système ma falen. Ni jɛkulu Logiciel kelen de b'u bolo. Jɛkulu ninnu bɛɛ ka laɲini ye jumɛn ye? E tɔgɔ Al-Qaïda o, e tɔgɔ État islamique o, i tɔgɔ ye FLA o, ni terroriste jɛkulu bɛɛ ka laɲini ye jumɛn ye? Ka jamana fanga dafiri, ka Maliyɛnw tɔɔrɔ, o tɛ wa? O don. C'est la même chose. État min bɛ yen, u bɛ se ka État ka fanga bin cogo di? U bɛɛ ka baaraw de min b'a kɛ fɛnkɛw la. Ensuite, Gandi, n'i y'a lajɛ tuguni, n'i ye ni Faransi résistant ninnu, jɔn de tun ye olu ka, jɔn de y'u fara fara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ ka kɛ coalition ye? C'était Jean Moulin. Jean Moulin. Ɔ bi, n'i ye an ka ni jɛkulu ninnu ta, jɔn de y'u fara ɲɔgɔn kan k'u kɛ FLA ye? C'est Algérie et l'OTAN. C'est la même chose, Gandhi. Foyi ma falen. K'u fa ni Iyad ninnu de y'a généraux ye, mais jɔn de b'u coordonner? Jɔn de bɛ marifa d'u ma? Ninnu tɛ marifa dilan o. O tɛ marifa dilan. Wa u tɛ se ka taa sa wali jamana fana A la. dun fɔlen don fana k'a fɔ ko marifa mankan tɛ ka feere u ma, n'u mankan tɛ ka jɛ foyi foyi, mais fɛn bɛɛ b'u bolo. Mais hali mode opératoire lajɛ, Faransi résistant tun bɛ mun de kɛ? N'u nana, n'u ye Allemand ka yɔrɔ min gosi, u bɛ tunu vivi, u bɛ tunu fɛn fɛn na, parce que mais terroriste bɛ mun de kɛ? N'u nana, n'u ye yɔrɔ min attaqué, u bɛ boli de. O u bɛ boli dɔrɔn vi, o y'u tagalen, u tagatɔ ni sina ka min faga, o de don. Bon, n'i ye o cogoya kelen ta, hali Faransi ta ninnu ka opération a zone, parce que guérillaw de don, ka embuscade da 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 i ɲɛ, u b'o de kɛ, guerre asymétrique. I ni maa bɛ ɲɔgɔn na tuma dɔ, i tɛ maa min ye. Bon, olu tun b'o de kɛ. Mais géographie lajɛ, Faransi ta tun bɛ embuscade da yɔrɔ jumɛn na? Kuluma yɔrɔ. Ni an fana ta lajɛ, o dagalen b'o yɔrɔ de la. Filanan ye yɔrɔ jumɛn ye? O ye zone forestière ye, wulafinw bɛ yɔrɔ min na. I ɲɛ tɛ an ka forêt de Wagadu la, min bɛ bɔ Nara fanfɛla la. Donc an ka forêt bɛ yɔrɔ yɔrɔ la, o kelen don ka yen de ɲa. Mais Bawule kɔnɔna la, mun de bɛ yen? C'est la forêt. Bon, Faransi taw ko ne de ko ma k'u tun bɛ évoluer uniquement zone fila la, zone montagneuse et puis zone forestière. A banna. O fila. O fila. Bon, o kelen fana de talen ka di ninnu ma, même logiciel. Jina ni analyse yɔrɔ jan na bi kosɛbɛ. Est ce que k'a fɔ? Mɔgɔw bɛ faamuyali sɔrɔ. Gandi, même logiciel. Terroriste nu banbagati ti dɔwɛrɛ, tubabu don. Fɛn o fɛn bɛ k'a fɔ n ko an ka tubabu to yan, ka ɲɛsin an ka problème ma, n k'e ma foyi faamu koyi. Tubabu de y'an ka problème ye. Ah bon, solution ye jumɛn ye contre ce genre d'organisation min y'u sɛgɛn? Parce que Hitler y'u sɛgɛn 1944, comme tubabu bɛ ka anw de kɛ banbagati ye. O dɔwɛrɛ tɛ, o min ɲɛna Hitler, u m'a fɔ malankolo don wa? Malankolo yɛrɛ don wa, olu tubabu bɛɛ ye malankolo de. Mais jumɛn de ɲɛna min ka jugu ni groupe ninnu n'a ɲɔgɔnnaw ma? Mali, an ka armée bɛ ka baara min da terroriste ninnu kan nin waati, o de ka jugu ma. Tubabu b'a fɔ o de ma ko violation des droits de l'homme, parce que tubabu b'a dɔn ko guérilla kɛ, maa min bɛ guérilla kɛ, a ti kɛlɛ ni dɔwɛrɛ ye, répression force de, forte de bɛ k'a kama. C'est à dire, ni a y'a dabɔ ka sɔrɔdasi kelen faga, ale n'a ka complice wɔɔrɔ de bɛ faga a nɔfɛ, parce que complice bɛɛ ye terroriste de ye. A bɛɛ. Est ce que ka faamu? Parce que u ka force tun ye jumɛn ye? I b'u ye k'u mɔgɔ damadɔ, parce que il représentait 2 à 3% de la population française. Français maa 100 o 100, olu tun ye maa fila, maa saba, o de tun bɛ nin waleyaw kɛ. Donc u tun ma ca min na, mais maa caman tun b'u yɔrɔ dɔn, mais u b'u kɔ dogo. U tɛ sɔn k'u yɔrɔ fɔ. Voilà, i bɛ ka faamu. Bon, ni maa maa ye terroriste ka complice ye ka embuscade da sɔrɔdasikɛ ɲɛ, e ye baliku ye. Bɛɛ b'a dɔn ko denmisɛnnin fitininw sen t'a la. I bɛ ka faamu? Mais e ye baliku ye, i ye terroriste dɛmɛ ka sɔrɔdasikɛ faga. Sɔrɔdasikɛ jɔ, o dɔ den tɛ wa? Siga yɛrɛ t'o la. Mais munna n'u bɛ embuscade da sɔrɔdasi ɲɛ, a tɛ fɔ ko violation des droits de l'homme? Ou bien sɔrɔdasikɛ tɛ homme de ye? Non, da tɛ se o yɔrɔ ma, général, o da tɛ se o yɔrɔ ma. Non, attends, sɔrɔdasikɛ tɛ homme ye wa? Homme don. U bɛ bi civil minnu kɛ u ka foro kɔnɔ k'u faga, o tɛ homme ye wa? O ye homme ye. Donc maa maa bɛ ka anw kuntilenya défend ni tubabu ni o mana o faga, o tɛ homme ye. C'est ça leur calcul. Gandi, comme n'an bɛ fɛn o fɛn fɔ, an b'a solution de di. Min ka jugu ma, fagaliba de ka jugu ma. Ka se ka fagaliba yɛrɛ k'u cɛ ma kosɛbɛ. Awɔ. Gandi, u bɛ sira fɛn o fɛn ɲɛ, mais n'i y'a ye arabu jamana ninnu ye Israël to yen, mun de don? Parce que n'i ye Israël kelen faga, Israël bɛ taa 100 de faga i la. A t'a dabila. Ayi, n'i ye Israël o bi roquette ka bi Israël so kelen kan, Israël bɛ taa so ba 100 de cɛ aw ka yɔrɔ la. N t'a kalama, n sen t'a la, i b'a kalama yɔrɔ dɔ la. U t'aw si to yen. Ayi, k'aw to yen cogo di? Tous ceux qui sont complices là, mais o tuma arabu ninnu bɛ min kɛ Israël la, jɔn bɛ min t'a kalama? Bɛɛ b'a kalama. Jɔn b'a fɔ ko mais guerre ye guerre don, i b'a kalama, e bɛ ka ne jugu kɔ dogo, e fana ye ne jugu dɔ de o. Aw bɛɛ kɛlɛ. Mais gani, e ni dɔ bɛ sɛ ta la, min bɛna bere d'a tigi ma k'a ka fara i kun, i jugu o bɛ jugu tɛ? I jugu don, i jugu don, i jugu don. Ni e ko k'e bɛ a tigi boxer, min bɛ boli kan i jugu ka k'e tɛgɛ fila minɛ, i jugu dɔ, i jugu tɛ? Mais c'est la même chose. E de b'a ye ko civil bɛ non, min ka jugu ma, o de ye nin ye wa. Tubabu b'a dɔn k'a fɔ ko ni nin ye dadigi kɛr'u la, i b'a ye u bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ k'a fɔ ko non, ni terrorisme ye nin de ko an yafara. Bɛɛ bɛ jɛ. U bɛɛ bɛ jɛ. Mais pour que o kana jɛ, tubabu b'a fɔ ko an b'aw protéger, an bɛ droit de, parce que tubabu ne k'i ma ko même le logiciel Faransi ka o fameux résistant ninnu, jɔn de tun bɛ u ka communication kɛ? C'était BBC. Bi terroriste, jɔn de b'u ka communication kɛ? C'est RFI. BBC ye jɔn ye? Anglais ka radio de don. Est-ce que k'a fɔ? Mais bi même Paul Éluard ye poème min sɛbɛn, Liberté, jɔn de nana a poème fili Faransi sanfɛ? N ko anglais dɔ ka kɛlɛkɛ avion don. Olu de y'a fili. Oui, anglais ka kɛlɛkɛ avion de y'a fili, parce que waati kɛlɛkɛ avion tɛ Faransi bolo. Faransi armée tun bɔra koyi, a tun tiɲɛna koyi. Soit i bɛ allemand bolo, soit i bɛ taa Angleterre, u bɛ fɛn, u bɛ taa jamana wɛrɛ bolo. Il n'avait pas d'armée. Wa u ka nin résistance ninnu ma se ka foyi ɲɛ sɔrɔ kɛlɛ la. O kɛlen don ka tɔgɔ fu de d'u ma. Farafinw ni fɛnw de taar'u libérer. Ka Faransi tila. Donc ni banbagati ninnu ka nin waleya, u tɛna se ka ɲɛnama kɛ jamana la, u bɛ maaw sɛgɛn. Donc u bɛ se ka ban cogo di? Dajigi de bɛ k'u la. Gandi, o kɛ o kɛ ka attaque kelen kɛ, i bɛ attaque 15, i b'a compter de, 15 de bɛ k'u fɛ. Attaque bɔra secteur o secteur, attaque 15 de bɛ kɛ yen. O kɛlɛ cogo ye nin de. Ne k'i ma, moi j'ai pas de sentiment ye, Gandi. Oui, jamana ko kɔni ɲɛna. Moi j'ai pas de sentiment ye. An ka jamana bɛ jɔ cogo min, a bɛ kɛ tan. A bɛ n'a fɔ ni docteur kɛ b'a fɛ k'i ka jeli da furakɛ, a tɛ alcool k'a la, a bɛ jeni dɛ. O tɛ mɔgɔ kura tɛ ko mɔgɔ tɛ dɛ. Bon, a bɛ tan de. Terroriste kɛlɛ cogo des mercenaires, maa minnu cilen don i ma, dɔ wɛrɛ tɛ, i b'u jatigɛ, i bɛ terroriste terroriser de. O de ye meilleure solution. Awɔ, i b'u terroriste, parce que en fait, an b'u wele terroriste, an bɛɛ da degina la. Ninnu tɛ terroriste ye, ninnu ye mercenaire de. Mercenaire ni terroriste fana tɛ kelen. Comme an bɛɛ de b'u wele terroriste, parce que depuis Faransi tun bɛ yan, a tun b'u wele terroriste, mais terroriste tɛ. Maa min cilen don, a bɛ mission na, a bɛ dɔ ka ci la, o ye mercenaire de. Fo k'u bɔ ɲɔgɔn na de. K'u bɔ jamana ni jamana, k'u fara ɲɔgɔn kan. Voilà, ninnu maintenant, mercenaire min don, u ka mode opératoire, o de ye terrorisme ye, mais ce sont des mercenaires. Jamana dɔ de b'u kɔfɛ, dɔ de b'u ka sara d'u ma, dɔ de b'u la protéger, dɔ de b'u ka communication kɛ. Oui, France 24 b'o la. Est-ce que bɛ ka faamu? Non, olu de b'u ka communication kɛ. Donc Gandhi, c'est le même logiciel. Bon, ni i bɔr'o la, i bɛ t'o la, parce que fo n k'i baro nin fɛn ninnu na, i k'a faamu. An bɛ don histoire la kosɛbɛ. Gandhi, n'i taara, tubabu kɛlen don ka dɔw de manipuler. Ni baro bɛ fisaya olu caman yɛrɛ ma. Oui oui caman bɛ se k'a yɛrɛ tila. Parce que dɔw b'a ye k'i bɛ silamɛya la, tubabu mako tɛ silamɛya la dɛ. oui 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 Dɔw b'a ye, a bɛ k'a fɔ dɔw ye ko a bɛ silamɛya kɛlɛ de la. Bilahi, tubabu de bɛ ko in kɔfɛ, tubabu mako tɛ silamɛya la. oui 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 Ni min bɛ se ka lase kan min na, a las'u ma u ka kan in na. C'est à dire, tubabu mago tɛ silamɛya la bi, u mago t'a la sini. Mais Palestinien ninnu, tubabu tun bɛ ka bombe de 900 kg de di Israël ma, taa ci Palestinien na. 900 kg bombe, i b'a dɔn a poids ye min ye? 100 kilo bɔra sigimayɔrɔma 9. Mun bɛ ka jinɛko kɛlɛ kɛ, o bɛɛ b'a kalama, o bɛɛ bɛ se, u b'a dɔn fɔlɔ ko nin bɛɛ ye. 100 kilo, i kɔni bɛ ɲɔ 100 kilo bɔra dɔn. O giriya bɛ cogo min na dɛ, o sigimayɔrɔma 9 k'o kɛ bombe den kelen ka t'o ci Palestinien ka sow sanfɛ, o tuma silamɛw tɛ? Silamɛw don. Tubabu mago tɛ silamɛya la dɛ. Tubabu b'i ka silamɛya de kɛ k'a ka kɛlɛ kɛ. N t'a dɔn n'i b'a faamu. N bɛ k'a faamu, n bɛ k'a faamu. Tubabu bɛ i dogo i ka fɛn dɔ, aa, ni n ye nin fɔ, e bɛ sɔn nin de ma, o tuma na n b'a f'i ye ko kɛlɛ kun ye nin de. Tubabu bɛ bere de ɲini. Oui, siyako kɛlɛ, dinako kɛlɛ. Walima région. Jamana dɔw la, u b'a fɔ ko jinɛ, jamana dɔw la, u b'a fɔ ko siya, wa jamana dɔw la, u bɛ géographie de avancer, nordiste ni sudiste. Est ce que i bɛ k'a faamu? Ou bien est ni ouest. Olu kɔni ka fɛn dɔ sɔrɔ, u bɛ se ka mɔgɔ manipuler ni min ye.